Maliti fara Maliti borodo Mali bito kelenya de la Maliti ka jugu sago ye an wele ka bila jebe ma an b'an faw ko an b'an baw ko Malika bɛn Malika kelenya na ala ka yara ka naw ye an segena an ka jamana tɛ tila jamana tɛ tonomada on en a marre on veut que vraiment an ka se ka bɛn à l'interne an ka sigi ka kuma opposition ko tɛ majorité ko tɛ Mali ko de don Mali ko o ye yɛrɛ ko de ye donc an tɛ jɛ ni Mali tilali ye ka ala fo ka waliɲuman dɔn ka sali ala kɛra Muhammad ka sallallahu alayhi wa sallam ala min ye bi don jira an na bi ni seli don tɛ don gansan tɛ ni ala sɔnna an bɛ jɔyɔrɔ min na bi a bɛ min jira o ye Mali ye ɲɔgɔn minɛ a tɛ tila min fɔra o tamisira ye ala y'a sabati kɛnɛ in kan malidenw dusukun n'u kun ye ɲɔgɔn bila ni ala sɔnna u ye ɲɔgɔn minɛ o tamisira o ye o kɛnɛ de ye nin ye alisilamɛw an bɛ maaw fo ala folen kɔ maa minnu kɛra sababu ye ka nin hakilina in sɔrɔ ka jama wele u ka sigi ka nin ko in dilan société civile bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo nka kɛrɛnkɛrɛnyana ka Cherif Ousmane Madani Haidara fo oui k'a fo il faut rendre à César ce qui appartient à César ni min ka kan ka fo don min o bɛ fɔ ka société civile ɲɛmɔgɔ ba n'o y'an dɔgɔkɛ Ibrahim Alayi Ture k'a fo a cɛsiri la k'a fo a ka jijali la vraiment k'a fo ka tila k'a fo ka cɛw fo ka musow fo k'an ka faamaw fo ka bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan k'a jira jamanadenw na ka tila k'a jira jamanadenw na ka tila k'a jira jamanadenw na Mali jugu wɛrɛ b'an na min t'an yɛrɛ ye jamana in an bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen ye jamana in na wa n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka dusukun kɛ kelen ye an bɛ min ɲini jamana in ko la ala b'a d'an ma an sigilen n'anw ŋaniyaw kɛra kelen ye a bɛɛ lajɛlen bɛ dilan an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi an ye nin baara in kɛ cogo min k'a jira k'a fɔ jamana in tɛ tila wa a tɛ tila ayi a tɛ tɔrɔmada a tɛ singa maa ma jamana in ye kelen de Askiya y'a to kelen do Sunjata y'a to kelen do Babemba y'a to kelen do Sheikh Ahmadu Masina y'a to kelen do Alhaji Umar taara k'a to kelen do Gumbe Juse o taara k'a to kelen do Damondo y'a to kelen do nin bɛɛ lajɛlen y'a to an karamɔgɔba minnu kɛra jamana in kɔnɔ olu taara k'a to kelen Firu n'u taara cogo min Ahmad Baba Tumbukti o taara ten fo ka taa se u laban ma an bɛ se ka min fɔ karamɔgɔba minnu kɛra siècle tɛmɛnen in na o laban n'o ye Ashrafu Shurafa Sheikh Ahmad Himahullah Sharif naam an bɛ tasibila ka taa u ma minnu ɲanina jamana in nɔfɛ ka tɔɔrɔ jamana in nɔfɛ k'u ta ka t'u bila yɔrɔ wɛrɛw la jamana in nɔfɛ u ma fɛn wɛrɛ kɔ f'u kɛr'u ka jamana fɛ o kuma u bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ kɛnɛ in kan u ka bonya bɛ kɛnɛ in kan Sherifu ye sira min d'a ma u ka sira dilanlen don n'a y'i sen don o sen na ka jamanadenw ka u kalan ɲɔgɔn na ka maaw kɛ kelen ye a ye fɛn kɛ Sherifu bɛ min kɛ wa anw b'o fɔ kɛnɛ in kan anw b'o fɔ kɛnɛ in kan n b'a fɛ maliyɛnw ka profiter k'a fɔ nin kɛnɛ in kan barisa kuma min bɛ fɔ mɔgɔw da n'an ko a ye bɛn aw yɛrɛ bɛnnen tɛ o aw yɛrɛ ma bɛn a la o aw yɛrɛ b'a fɛ ka ɲɔgɔn dun o aw yɛrɛ b'a fɛ ka nin kɛ tan o ayi o kuma in ye jugukanw ye Sherifu filɛ nin ye fɛn kɛra fɛn minnu kɛra o ye hadamadenya kow de ye hadamadenya ko ni juguya ni ɲɔgɔn kɔniya tɛ kelen ye don o don ne n'a bɛ ɲɔgɔn wele ka maaw to hawo in na wa an b'a ɲini maliyɛnw fɛ an filɛ nin ye ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ cogo min jamana bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ ten bɛɛ ka bɛn
kurtu ni furuku o ka ban jamana kɔnɔ an ka ɲɛsi à l'essentiel min y'an ka jamana ye ya rabbi ala k'an bɛɛ sababa ma. An bɛ hakɛto ɲini an badenw fɛ u ka mankan nɛmɛ-nɛmɛ. An nana kun min na yan an y'a fɔ ɲɛna siɲɛ caman faso ko don. An bɛ fɔlɔ k'an ka foli ɲɛsin ala ye an ka jamana mara di minnu ma bi an b'u fo k'an ka foli ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba ka foli kɛrɛnkɛrɛn an ka société civile mɔgɔw ye an bɛ olu de ka kɛnɛ kan an ka ɲamakalaw olu y'an ka kumatigiw ye danbetigiw don an ka foli b'u ye an ka karamɔgɔw ni limamuw an b'u fo an ka jeunesse denmisɛnninw musokɔrɔbaw an ka silamɛtɔn muso ɲɛmɔgɔ a n'a ka jama bi yan an ka foli b'u ye nin bɛɛ kɔfɛ nin ko in an filɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ fitininin de ye baara min bɛ sen na baara min bɛ sen na an bɛ segin a kan ala ɲɛna a silamɛ bɛɛ ɲɛna maliden bɛɛ ɲɛna nin baara in anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ala y'an kɛ ten an bɛ ala fo maliyɛnw ye an bonya o fana kan an bɛ maliyɛnw fo o la ka ala ka jɔnw fo minnu y'an bonya diinɛ tɔgɔ la u sara bɛ ala bolo mais diinɛ ɲɛmɔgɔw u bɛ faso min kɔnɔ u faso de don anw ka kira y'a yira n bɛ n faso fɛ k'o ye limaniya dɔ ye maa o maa t'a faso fɛ i tɛ silamɛ ye ala ma anw bila politiki ko sira kan mais an b'an faso fɛ an ti fanga ɲini nka an bɛ mali fɛ an ti ɲɛmɔgɔya ɲini nka an bɛ mali fɛ o hukumu kɔnɔ fɛn min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ ani min bɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn min don jamana gɛlɛyaw donna a kɔnɔ an y'a miiri an tɛ se k'an sigi k'an faso filɛ tan an tɛ politiki mɔgɔ ye mais an b'an faso fɛ an b'an faso lafiyali fɛ o de la an ye ci bila société civile ɲɛmɔgɔw ma ka ci bila chrétienw ma ka ci bila hali minnu tɛ diinɛna ma ka réunion kɛ n'u ye an y'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ mali bɛ dekun min kɔnɔ u bɛ se ka mun kɛ ka mali faamaw dɛmɛ pour que mali ka lafiya mɔgɔ caman bɛ kuma min fɔ opposition démocratie tile la opposition tɛ jamana o jamana na démocratie tɛ yen fo an ka wulibali de fɔ ɲɔgɔn ye an ye a bɛɛ wele c'est à dire k'a fɔ u ka président dɛmɛ ka hakilila dɔ ɲini mali bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na an bɛ kalo 2 de la bi a baara la hakilila caman sɔrɔla mais an ye mɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan ala tulo b'a la lahara ala b'i ne ɲininka politiki maa kelen t'a la société civile ɲɛmɔgɔ bi yan musow bi yan an baw don an seerew don an y'a f'u ye maa o maa da bɛ politiki la an mago t'o la mɔgɔ minnu mago tɛ politiki la u ti fanga ɲini u mago t'a la u kana ka faama dɛmɛ ka hakili dɔw fara ɲɔgɔn kan jamana ka taa ɲɛ an ye nin baara de kɛ a kalo 2 ye nin ye su ni tile u b'a baara la dɔrɔmɛ t'i d'u ma u b'a kɛ ala kama o baaraba min n'o kɛra o jaabiw bɔra o jaabiw bɔli kɔnɔna na Algérie ko in nana don a la an ko bon Algérie ko in de ka teli fɔlɔ an ka nin jaabi bila an ka wuli k'an jɔ ka faso den bɛɛ wele an ka jamana ti tila n'an tilal'o la an bɛ sɔrɔ ka jamanatigi yɛrɛ wele a k'an bisimila papier minnu sɔrɔla société civile fɛ société civile min farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ kulu 42 ɲɔgɔn na kulu 42 mali société civile la olu bɛɛ de jɛra ka hakili jagabɔ kɛ kalo 2 kɔnɔ o dossier dilanlen bannen de bɛ yen président de b'an reçoit an bɛ taa d'a ma k'a dɛmɛ n'olu k'u bɛ faso dɛmɛ faso fana kan k'u dɛmɛ ni faso den jugu tɛ o de y'an bila nin baara in na ŋaniya min banna mali ka bɛn mali kana fara mali ka taa ɲɛ mali kana segin kɔ an karamɔgɔ Diko ale kumana ka ban ale ka kuma kɔfɛ ne kun ti kuma mais kuma wajibiyara n kan parce que ko labɛnna cogo min na fɔ n k'o fɔ
an karamɔgɔ mo diko an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn an y'o fɔ ne ni maa si ma kuma gundo ni bange na bɛɛ bɛ kɛ géré nin cɛ in ka kuma na ni m'a fɔ a ye n ko an ŋaniya ka ɲi ala b'a seereya n y'a tɔgɔ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛna ni ko mo diko ni baro bɔra a kan n b'a fɔ bɛɛ ye mɔgɔ min don a ŋaniya ka ɲi lahara ala bɛ ne ɲininka o la mais adamadenw a bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn dɔw la o ye diɲɛlatigɛ taasira ye mɔgɔ n'i muso i y'o min furu i ka wari la k'i b'a fɛ i n'a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ i ye den min wolo n'i b'a fɛ i n'o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais o tɛ juguya ye juguya t'anw ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in bɛ kɛ don min na n taara mɔgɔnintigi nɔfɛ o conseil la n'a sigira an kumana k'a daminɛ o don fo an filɛ kɛnɛ min kan telefɔni bɛ ne n'a cɛ an bɛ ɲɔgɔn kalama ni ala sɔnna mali tɛ fara silamɛw bɛ ɲɔgɔn minɛ silamɛw bɛ kɛ kelen ye mali bɛ lafiya ala m'a kɛra mali kelen mali min tɛ fara mali kelen mali min tɛ fara salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. An bɛ kɛnɛ min kan bi an faw bɛ yan an baw bɛ yan an ka karamɔgɔw bɛ yan an bɛ bɛn kɛnɛ kan an bɛ badenya kɛnɛ kan Mamoud Diko ani Sherif Ousmane Madani Haidara u ye min yira bi o bɛ an bɔ taamasere ye min n'an kan k'a dɔn ko jamana nin kunna ka di jamana nin kunna ka di parce que Mamoud Diko y'a fɔ fɛn bɛɛ fɔra radio dɔ ye ɲininka ko ministre kuma Mamoud Diko ni Haidara u ye ɲɔgɔn minɛ n k'u ma deli ka ɲɔgɔn bila u ma deli ka ɲɔgɔn bila u ka ɲɔgɔn bila o de ka di dɔw ye donc bi ye hɛrɛ kɛnɛ ye maliyɛn bɛɛ bɛ yan bi k'a ta Kidalika la fo Zeguwaka k'a ta Ɲoroka la fo Gawoka bɛɛ bɛ yan bi jɛman finman kɔrɔbɔrɔ fila maraka bozo kadɔ bɛɛ bɛ yan bi donc bi jɛ kunnadiya don awa bi sinsin bere bɛ président bolo Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta a bɛ se ka min yira diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ n bɛ min fɔ la ko jamana nin tɛ tila n bɛ min fɔ la ko jamana nin bɛ diina bɛɛ ɲinyɔrɔ bonya parce que diina bɛɛ mɔgɔ bɛ yan bi chrétiens bɛ yan chrétiens protestants bɛ yan catholiques bɛ yan silamɛw bɛ yan bolofara bɛɛ bɛ yan bi baarakɛlaw bɛ yan UNTM bɛ yan CSTM bɛ yan CTDM bɛ yan a bɛɛ bɛ yan bi donc président Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta je crois que bi y'a waso don ye désormais kuma yɔrɔ b'a bolo k'a fɔ n bɛ ka min kɛ n b'a kɛla n ka jamanadenw de tɔgɔ la n ka jamanadenw ye donc maa minnu bi n'u ye hakilina wɛrɛ sɔrɔ jamana contre la nin kɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ jamana nin bɛ se ka yafa u ma u bɛ se ka n'an sɔrɔ yan jamanadenw don jamana nin dayɛlɛlen don u ye parce que bɛɛ kuma yɔrɔ bɛ jamana nin kɔnɔ yan nɔ bɛɛ kuma yɔrɔ bɛ yan nɔ démocratie yɛrɛ chance y'o de ye ko maaw ka se ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya hakilina kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye a ma kɛ wuyo ye l'espace démocratique est un espace de liberté d'expression et d'action donc violence ko t'a la donc u kana o de fɔra an fɛ yan ko sigi kuma ko to ɲɔgɔn tala de bɛ karatabugu ni mɛ si la donc jamana ni karatabugu a tɛ fara o de fɔra an ye ko jamana ni tɔgɔ wɛrɛ b'a la ko manden an ka madɛn de ɲɔgɔn kɔrɔ donc an k'an jija an ka kun awa an kunna kɛnɛ tɔ bɛ yen minnu murutira u ka segin u kɔ ka kɛ jamana nin fɛ ka n'an sɔrɔ yan duwawu kɔnɔ bɛn kɔnɔ diina bɛɛ ka badenya kɔnɔ tiɲɛ kan ala ka jamana dɛmɛ ka président de la république Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta k'a sankɔrɔta a bɛ kɛlɛ min na yaasa jamana nin ka taa ɲɛ jamana nin ka kɛ jamana kelen ye a y'a sɔrɔ a bɛnbakɛw ni minnu tɛmɛna u bolo cogo min a fana ka se ka taa k'a to cogo kelen na mali kelen jamana kelen un peuple un but une fois hakilina mun y'an bɛɛ lase ɲɔgɔn ma yan o ye mali ka kelenya ye o ye k'a fɔ mali jamana do kabira bɛ sigi don min na le 22 septembre 1960 an y'a yira k'an ye jamana kelen ye an ye kunkilenna kelen ye an ye ŋaniya kelen ye un peuple un but une fois ni maaw sɔrɔla ka wuli o kɔnɔna na k'olu bɛna dankari mali la
ko fo ka Mali tila k'olu niyɔrɔ d'u ma Mali kɔnɔ olu mun wulila o kama aw bɛ da la k'a fɔ u m'o fɛɛrɛw sɔrɔ Mali kɔnɔ yan u kelen u ni dɔw de jɛra a la kɔfɛ k'a labɛn olu ka fɛɛrɛ d'u ma k'u kana dankari Mali la o tigiw olu de b'u kɔfɛ Alger o tigiw olu de ka moyens b'u bolo k'u b'an kɛlɛ o tigiw olu de b'u ta ka taa n'u ye k'u ka taa négociation kalan fɛn tɛ jeu di o o dɔnnen don an b'o kalama u bɛ taala mun kalan mɔgɔ mun b'u kalan maa minnu b'an cɛla yan n'olu jɛlen b'a kan na a bɛɛ dɔnnen don mais Mali sigilen bɛ fɛn kelen kan o ye limaniya ye an limaniyalen bɛ Mali la i ko an limaniyalen bɛ Ala ko la cogo min a tɛ tila a cɛfarinya b'an na a jɔyɔrɔ an b'a ta an tɛ an kun bɔ a kɔrɔ an bɛ bɛn fɛ nka bɛn tɛ kɛ an kɔ kan bɛn bɛ kɛ diɲɛ kan bɛn bɛ kɛ diɲɛ kan a bɛ kɛ diɲɛ kan diɲɛ bɛɛ k'a dɔn kabiri crise nin daminɛna an n'u bɛ sigi u t'u kɔnɔ ko fɔ abada tuma bɛɛ anw de bɛ taa fɛn di a ye n'an ka bɛn non an ko an tɛ fɛn di fo mun b'aw kɔnɔ k'a fɔ diɲɛ k'a mɛn fo mun b'aw kɔnɔ k'a fɔ an k'aw jaabi ko u tɛ jamana farali fɛ k'olu tɛ indépendance fɛ u ko k'u tɛ autonomie fɛ sisan u ko fédéralisme fédéralisme kɔrɔ ye mun ye a b'an niyɔrɔ d'a ma an bɛ fara o kan mais n'an y'a d'u ma sini u bɛ fara fédéralisme kɔrɔ y'o de ye a ye jamana tila a k'anw niyɔrɔ fɔ an ye mais an tɛ fara ka bɔ aw la an bɛ sɔn aw ka fara aw kan n'an y'u niyɔrɔ d'u ma sini u bɛ fara puisque u ni minnu jɛlen don olu b'u kɔfɛ k'a fɔ ɔhɔn fédéralisme ni ɲana a tɔ ye sisan ko n'aw ka fara puisque Mali yɛrɛ sɔnna k'aw niyɔrɔ fɔ aw ye donc an tɛ sɔn o ma an t'a kuma fɔ an t'an da don a kuma la minnu b'u kɔfɛ u k'a dɔn jamana in bɛ yan kabiri Ala ye Mali da an ma siran saya ɲɛ n'u b'an bɛɛ faga u k'an bɛɛ faga u ka Mali ta ou bien u bɛ Mali to an bolo n'u bɛna an bɛɛ faga u k'an bɛɛ faga mais an tɛ Mali mètre kelen di mɔgɔ ma u k'o bɔ u hakili la minnu b'o kuma fɔ k'u b'u dɛmɛ n'o kuma ye k'u bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ nkalon an jɔlen don hali sini Mali tɛ di Mali tɛ di bi a tɛ di sini mètre kelen tɛ di an ka jamana y'an ta ye an n'i ma Mali tɛ d'u ma a kɛtɔ b'a la salalaw salim